kira mɛnna ka bɔ Abu Hurayra yɔrɔ, Ala ma jɛn'a ma, ko Ala ka nabi ɲuman, kisi ni nɛɛma b'a ye, ko a ko kafa bil mar'i ithma, ko a wasala jɔn ye, a wasala jɔn ye jurumi na, jurumi mun bɛ se ka k'i ka jahanama don sababu ye, an yuhadditha bi kulli ma sami'a, n'i ye fɛn o fɛn mun mɛn, e k'o baro bɔ. E y'a mɛn dɔrɔn, i bɛ taa lakali, i t'a ɲɛɲini, i t'a sɛgɛsɛgɛ. Sariya ye sira mun d'i ma, i t'o sira ta. N y'a mɛn dɔrɔn, n y'a sɛbɛnlen ye dɔrɔn, e b'a lakali. K'o wasala i ye jurumi na, jurumi min bɛ se ka k'i ka jahanama don sababu ye. I y'a mɛn karisa ka du kan, e b'a lakali. I y'a mɛn nin cakɛda in kan, e b'a lakali. I y'a mɛn karisaw ka balimaya kan, i b'a lakali. I y'a mɛn nin yɔrɔ in kan, i b'a lakali. I y'a sɛbɛnlen ye dɔrɔn, i b'a publier ka cɛri fan bɛɛ la. K'o wasala jɔn bolo jurumi na mun bɛ se ka k'i ka jahanama don sababu ye. Ala kira ka kumakan de filɛ, sallallahu alaihi.